aw kɛra maa caman ye k'a ɲini waati tɛmɛlenw na k'an ka jamukan dɔ sigi bi ni ala sɔnna an y'o dakun ta an bɛna masala o kan bi hakilina ye o bɛ boli mun kan o de ye bɛnkan baara badabada min bɛ patɔrɔnw ni u ka baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ bi sigi an bɛna bolo kan le thème du jour le contrat à durée indéterminée et ses implications dans le droit malien Mali sariya kɔnɔ bɛnkan baara badabada bɛ lawaleya cogo jumɛn na sigi cogo jumɛn bɛ a la gɛlɛya jumɛn bɛ se ka ye a kɔnɔna na a ko bɛ kuncɛ cogo jumɛn na ni ala sɔnna bi an bɛna walawala ka sabu kɛ an ka maa welelen ye min ye da don kuma in na ka a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ an ɲɛna an ka se k'a dɔn o la maa welelen an bolo kɔrɔ monsieur Mohamed Cherif Kulibali chef de section conditions et milieu du travail à la direction nationale du travail DNT an n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ nin kuma in na walasa a k'an bilasira sigi in hakilina kɔnɔna na an bɛ bɔ an ka jabaramu ɲɛfɛ bi kuma o kuma o y'a sɔrɔ an ye ko in faamu mun ye bɛnkan baara badabada ye patɔrɔnw ani baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ n'an k'o ma ko employés ani u ka employeurs ni ɲɔgɔn cɛ patɔrɔnw ani baarakɛlaw u ka jɛn ka baara a tɛmɛcogo ni sariya nasiraw kɔnɔna na ni ala sɔnna an bɛna bɔ o bɛɛ kɔnɔ an bɛna bɔ o gɛlɛyaw bɛɛ kalama ka sabu kɛ nin sigi o la sɔni an bɛ don an ka babu kɔnɔ walasa ni aw an ka se ka caman faamu nin ko in na ni ala sɔnna monsieur Kulibali an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn an kun ye ci lase i ka ɲɛmaayaso ma n'o ye direction nationale du travail ye danaya dalen ka k'i bila ka na nin kɛnɛ in ka hakili la nin bɛ kɛ anw siɲɛ sabanan ye fo ka se naaninan ma maaw ye weleli kɛ yɔrɔ caman na k'u ka nisɔndiyaw jira a ka ja ka se gɛlɛya dɔw ma u b'a fɛ an k'an da don mun na ka walawala o la direction nationale du travail tɔgɔ la an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn. Basina merci a ka kan anw ni kaw fo direction nationale fana tɔgɔ la directeur national tɔgɔ la n bɛ i fo ka Cherifla TV ɲɛmɔgɔyaso fo ka mɔgɔ o mɔgɔ ni a sɔgɔlen bɛ Cherifla TV la nin wagati la k'u fo k'u waleɲuman dɔn wagati o wagati na aw ka mago sera an ma an bɛ aw ka wele jaabi ni ala sɔnna ma. A diyara n ye an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn a bɛ min fɔ ko contrat à durée indéterminée anw bɛ a bisigi ni badabada ye fo ka taa se ala k'an kisi baarayɔrɔ ka gɛlɛya sɔrɔ ma a ka ja walima min ye baarakɛla yɛrɛ ka sɛgɛlafiɲɛbɔ ye an bɛ a bila an kunna ten e yɛrɛ bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn kɛ o ko in kan contrat à durée indéterminée. Merci Basina ni an ka Mali sariyaw ta minnu bɛ baarakɛlaw ko fɔ i b'a ye k'a fɔ ko contrat nasugu damadɔni bɛ yen mais mun ni a bɛ fɔ ka caya o ye fila ye kelen bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko contrat à durée déterminée i da magara filanan na a bɛ fɔ o ma ko contrat à durée indéterminée durée déterminée ye contrat min ye contrat mun ni a bɛ signé don mun na aw b'a signé don dɔ a bɛ taa ban don mun na fana minnu y'a signé u b'a dɔn a kan ka ban don mun na o ye durée déterminée ni y'an ka Mali code du travail ta mun ye 92 code du travail ye ka daminɛ article 18 na b'a fɔ ten tɔ o b'o définition di ale ma mais o kɔfɛ contrat à durée indéterminée n'o y'a sɔrɔ durée déterminée mun a daminɛ don n'a laban don dɔnnen don durée indéterminée ye contrat mun n'a b'a signé don mun na a b'a dɔn mais a kan ka ban don mun na u ma perepere latigɛ donc a bɛɛ b'a dɔn a b'a daminɛ don min a bɛ laban don mun na o ma perepere latigɛ mais ni an ka texte yɛrɛ ta i t'a ye k'a fɔ ko code b'a fiyɛ exactement ko contrat à durée indéterminée nin mais ni ye code in ta ka taa article 19 na a bɛ tila ka référentiel dɔ d'i ma a b'a f'i ye ko contrat o contrat n'o ti contrat d'apprentissage n'o ye baara kalan contrat ye n'o ti contrat d'engagement à l'essai n'o ye sen lajɛ ye n'o ti contrat de qualification professionnelle n'o ye ka expérience di baarakɛla ma ko o kan ka jate i n'a fɔ un contrat à durée indéterminée donc o contrat hakɛ mun bɔra k'u f'i ye souvent u fɔ ko les contrats de travail de type particulier n'olu tɛ ça veut dire k'i ka contrat mun n'a bɛ i ni baarakɛla cɛ i kan k'o contrat in jate comme étant un contrat à durée indéterminée donc bakurunba fɔli la contrat à durée indéterminée ye bɛnkan sɛbɛn ye mun signé na baarakɛla ani patron cɛ mun n'a daminɛ don dɔ mais a bɛ taa laban don mun na u m'o perepere latigɛ a kɔnɔ. Monsieur Kulibali nin diyara n ye mais n'i ye jateminɛ kɛ bi an ka Mali cakɛdaw la kɛnyɛrɛye cakɛdaw la i b'a ye k'a fɔ maa caman ka laɲini de ye
benga bara bada ye an ya mali sariya kɔnɔna alors mun nana ni wakina ye mɔgɔw kɔnɔ parce que dɔw b'a fɔ ni CDD b'u bolo y'a fɔ cogo min na baara min ni bɛnkan baara don a bɛnna ka san 1 walima san 2 baara don dɔw b'a fɔ ko ayi ko ne yɛrɛ ma ta fɔlɔ walima ne ma baara sɔrɔ fɔlɔ fo a ka kɛ indéterminé mun bɛna n'o hakilina ye mɔgɔw kunna garantie jumɛn bɛ o kɔfɛ. En fait an kan ka fɛn dɔ faamu a bɛ se ka fɔ ko fili bɛ o perception na yɛrɛ parce que a bɛ mɔgɔw kɔnɔ k'a fɔ ni contrat durée indéterminée de bolo de ye garantie voilà effectivement garantie mun don a bɛ kɛ u b'a fɔ ko sécurité b'o de la a sécurité ye mun ye a b'a yira k'a fɔ e b'a dɔn i kɔni bɛna mɛn baara la a b'a to i bɛ se k'i projeter fɛn caman kan par exemple mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka taa banque la ka taa prêt kɛ ou bien ka fɛnw kɛ généralement n'i y'a fɔ n'i tagara a CDI de bɛ ne bolo o b'a yira k'a fɔ ko e bɛ se ka baara kɛ ka taa san caman na donc u b'u hakilina tigɛ k'a fɔ ko CDI de bɛ sécurité di mais en réalité ce n'est pas tout à fait une vérité absolue tiɲɛ min don k'a fɔ ko tiɲɛ min don ko cicogo t'a la o tɛ parce que ni CDI fana b'i bolo i ka da la k'a fɔ an da bɛ se ka s'a ma jɛmukan kɔnɔna na k'a fɔ ko jɔcogo min b'ale la ale jɔ ka di kosɛbɛ ka tɛmɛ dɔ in kan ale jɔli ka teli a jɔli ka nɔgɔn fana ka tɛmɛ dɔ in kan o b'a yira k'a fɔ ko a b'i kɔnɔ ko sécurité ba min b'i bolo k'i accru o sécurité ba in frein dɔɔni b'a la n'o ye nin sira o ye sira in fana ye. d'accord mais o sira in na sisan nɔ an b'a fɛ ka walawalani dɔ dɔn mɔgɔ dɔw ka laɲiniw ɲininkaliw sera a ma an kɛtɔla ka jɛmukan in labɛn a ka diya ka kɛ ni e yɛrɛ ka waati laban bɔli yan nɔ ko contrat journalier ko olu bɔ a fana mɛn ten walima olu ka miiri yɛrɛ la k'o fana bɛ yen nɔ i bɛ baara kɛ tile journée la alors ko o tile journée baara in a b'a la waati bɛɛ a b'a la waati bɛɛ waati tɛ f'i ɲɛna ko danfara jumɛn bɛ se ka don ni CDI yɛrɛ cɛ en tout cas a tigilamɔgɔw ka faamuyali la. bon en fait kan ka mun faamu contrat mun ye contrat journalier i b'ale jate comme contrat durée déterminée de parce que fɛn dɔ n'i ye an ka sariya ta k'a lajɛ activité dɔw bɛ yen nɔ o activité ninnu kɔnɔ a laɲininen don ka sababu k'u nature yɛrɛ ye olu kɔnɔna na contrat durée indéterminée tɛ se ka signer n'i y'o activité ta n'i y'an ka sariya bolo ta yɛrɛ L20 b'a f'i ye mais n'i taara arrêté kɔnɔ tuguni A20 bɛ tila k'a liste f'i ye o secteur minnu bɛ yen nɔ o généralement contrat durée indéterminée tɛ signer i b'a sɔrɔ contrat durée déterminée a bɛ renouveler danti a la. Danti a la n'i y'o secteur ninnu dɔw ta par exemple san tɛmɛnenw na enseignement tun b'ale la mais déjà relecture mun kɛra arrêté la 2024 enseignement ni hôtellerie ni fɛn o bɔra ale kɔnɔ ça veut dire que au secteur kɔnɔ a tɛ se ka contrat durée déterminée kɛ de façon indéfinie mais par exemple n'i nana sport professionnel la par exemple sport professionnel la ils allaient voir que au secteur ninnu kɔnɔ CDD bɛ se ka renouveler siɲɛ caman ka sɔrɔ a ma kɛ CDI ye vous voyez non. oui mais o yɔrɔ in na sisan nɔ an sɔnni sigi o kan dɔɔni an dun tun bɛ a mɛn nin sariya dɔn sera mɔgɔw da la u b'a fɔ an ye kuma caman na ko CDD n'o ye contrat durée déterminée ye min waati dɔlen don k'a man ka se ka renouveler ka tɛmɛ siɲɛ 2 wa a dan ka kɛ siɲɛ 3 ye mais e bɛ ka minnu fɔ nin donc o b'a yira k'a fɔ dɔn ye principe ye mais exception fana y'o siraw ye. absolument principe yɛrɛ ye mun ye n'i ye sariya bolo ta article L20 b'a f'i ye k'a fɔ contrat durée déterminée man ka renouveler ka tɛmɛ siɲɛ 2 kan o renouvellement la contrat initial t'a la donc ça veut dire que n'i ye san 2 kɛ a bɛ se ka renouveler siɲɛ 2 o kɛ san 4 a cayalen san 6 ye mais o principe mun posera o principe kelen na exception de b'o la o exception na bɛna kɛ fo bakurunba 5 o bakurunba 5 kɔnɔna na a bɛ se ka renouveler danti o la par exemple travailleur saisonnier b'o la ni travailleur saisonnier i b'a sɔrɔ dɔw ka baara san kɔnɔ kalo 1 de don a ka kɛ par exemple i bɛ taa région Segu la kalatigɛ de bɛ yen kalatigɛ in bɛ kɛ san kɔnɔ kalo 1 kalo 2 donc ni mɔgɔ min taar'o kɛ san 1 san 2 san 3 n'i ko ma ko bon k'o tɛ se k'o baara kɛ tuguni ça veut dire que a bɛ gɛlɛya a bolo donc secteur o exception ninnu bɛɛ développé don o article A20 kɔnɔ olu ye exception de ye o kɔnɔna na a bɛ se ka renouveler hakɛ tɛ a la mais ni a to o kɔnɔna na fiyewu renouvellement in tɛ se ka tɛmɛ siɲɛ 2 kan n'i y'a tɛmɛ siɲɛ 2 kan i bɛ don fɛn wɛrɛ kɔnɔ mun tɛ par exemple contrat à durée déterminée.
Alors mais ida sera 2024 décret moment ko décret mina min misalla la kor karamoya tay ito wara wala donia. Non, en fait mbora ka mon fo ça ni tu arrêté mon toumé 96 au konna secteur mun ni contrat durée déterminée be se ka renouveler hakati ala au secteur nuna enseignement tombé à l'école nana. Maintenant il y a un nana e gafo mangan chamambo au fin of 600 o de ato relecture mun kera 2024 relecture konana et enseignement sotira ale bora ala peu ka foko ale ti secteur ou fait tourner secteur mun kono ni abise ka contrat durée déterminée di moko de façon indéfinie. Ça veut dire que nous nana do principe de kono 600 enseignement principe de kono ni ka enseignant ta ka baradama ni compte CDD là sans kelen ni a renouveler kelen ka renouveler fla renouvellement sabananti à la ni sabananke contrat babi yelema avec contrat à durée indéterminée amiga mun kuma fo. D'accord, mais on na sera ni vacataire te kelen misal la premier cycle de bebolo sango san e ka metro bena do bebolo 5 mané la do bebolo première année la fakata c'est 6e année mais sango sa inu be baraka ñokon fait. Alors faut que c'est 100 100 100 yɛrɛ oruba ko an vacataire alors on na serena yala abe aw ka jato la ka se ko yoro sinjin ko sɛbɛ en fait ni fin de l'objectif même c'est quoi na ini remi parce que aux situations de bi enseignant la précarité donc précarité mon kono vous allez voir que école tubu ou sawoku là très souvent c'est pour éviter aux précarité et éviter que finalement ni sautera ka boy aba ira ka fo bi ni ibi mettre ta ka bla ife e ka donc ka fo ko sharia bi ya moro ga CDD de ama chien fla ka e chien kili ka renouveler chien fla ni sabana kala abita CDI ko woron jaranye parce que ma chama me ka jamukan naje u ba fo ko be famel soro jamukan ko nana do an saga temeni yoron mun ka nabe maw nafa ni an aw soro vraiment o de ka danyo ko sebe aw bolo de ba barena non seulement ka ya kalanga mais aw bolo de ba ni gelaw nana amanye shin aw de ma alors donc ko ray do na tawla mamu na jamukan naje nu be u yera soro ko nana u be saga dama kasike aw ka yorla wal wu nyashin yoro me na soro e santanke non ami yorom na bi e ba donc fo problème mi se ka wuli barakela ni baraden che au problème normalement inspection ka nga se ki dadola ni ede aklina na ka fo menga barayoro la shara ni hakem ga kan o hakem tika dia ni hakem ga kan o hakem be ka violer shara bi yamara ga se inspection na ka fo e abi wajibe inspection ka inana mufo aka nyimi ka famu fona ka fo est-ce que ebe ka mufo o de sinsine no tien de do no de do abi se ka don convoquer kana ab confrontation ke e mun kan ka fo mun o fu e pour que be ka se ka bla e ka sharia ko ajaranye menanye benga bara intakalaje nam se ka fo ko contrat durée indéterminée ale sigiro no gloma jumon ka ni yara yo kono do be dala ka fo ko ibe CD konana o CD konana ida kun sera ma jamukan damna na ka fo do bu hakilate ka fo ne koni ni enkelenga bara soro sano bara mais ko et pourtant ko bara ndu nyongri kadi ibla kadi ka bo bara la ka teme abe be damunka inshallah abe be aka mita sanfla o sanfla manaba o sanfla konana e o garantie mun voit no problème mun fa konana ibsa ka ambla sara konana en fait il quand bas il mun fa mun flo CD ni CD konana déjà mbora ka fo jamukan damna na ka fo CD contrat muni adamna dondon mais à l'abandon malatige oui à principe mon poser les nous mais ni talenye fait avec kankono ankanga fa mon contrat ku fanana ka fo ko Mali sharia la contrat est seveninti jagwe ouais seveninti jagwe parce que on compte on a principe c'est-à-dire c'est le consensualisme dès lors que parti fla benaka nebe fait ka baraki bolo awon sona mi baraki bolo meni sara ndima an ika contrat ba on nyonche souvent bo flike chama ba fi kon mi barala ne bolo mais contrat tene na che voilà au bout de fortune chamana en réalité ma famu ika nga famu ka fo Mali sharia ta jaguya ka jaguya ka fuku contrat en ka sebe mais mun ka nga famu fana dès lors que ni contrat ma 5 sebe benkante mena on nyonche avec ka baraka nyakon bolo ama 7 fio il y a un contrat budgétaire comme étant un contrat à durée
indéterminé. C'est comme vous voulez faire bara seben boncho et bada bara seben ya parce que seben ma ke aller là. Parce que charia ba jaguya ou exception mais mbora comme ça contrat nasu mumbe ko seben ni jaguya o ye contrat muni dire déterminé do n'ale ma seben ou bien contrat muna signé ni mogoy mogom tanga jamana den walma contrat muni ya signé ibna ke sababu ye ka barakayɔrɔ bɔ a sigiyɔrɔ la ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ yɔrɔ min t'a sigiyɔrɔ ye sariya b'a jagoya kɛ k'olu sɛbɛn mais n'olu ma sɛbɛn o contrat kelenw sanction min kɛ min a ba bɛ yɛlɛma a bɛ kɛ contrat à durée indéterminée donc ni e y'i yɛrɛ sɔrɔ nin dɔw kɔnɔ i bɛ a jate k'a fɔ ko contrat min b'i bolo o ye contrat à durée indéterminée o kɔfɛ tuguni i ye contrat signé mɔgɔ ye n'o ye contrat à durée déterminée e ye contrat signé ni a ye san fila in nana ban e ma a renouveler mais a continuer à baara k'i bolo le fait qu'elle continuer à baara k'i bolo et bon y'a ta avec et avec la contrat durée déterminée mais le fait que baara continuera ka tɛmɛ waati mun na aw kun bɛnna o kan sariya b'ale requalifier tuguni k'a fɔ ko contrat durée indéterminé de b'a bolo mais déterminé t'a bolo souvent o mankan bɛ wuli mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko non y'a ta déterminé de kun b'an cɛ mais effectivement e fana ɲinɛna k'a fɔ ko a taara wagati ni mun kama o wagati tɛmɛna e ma fɛn fɔ le fait qu'a tɛmɛna e ma fɛn fɔ et a ka contrat bɛ yɛlɛma ka kɛ contrat à durée indéterminée souvent fili dɔ fana bɛ to ka kɛ to i b'a jate c'est que mɔgɔw bɛ contrat à durée déterminée signé mais dans le contrat là u bɛ clause k'a kɔnɔ k'a fɔ ko il y a une tacite reconduction c'est-à-dire que n'a banna ni hali n'a ma fɛn fɔ a bɛ reconduit alors cette tacite reconduction techniquement il faut comprendre ça veut dire que a bɛ ka baara mun kɛ ni e y'a ta parce que sariya bɛna fɛn dɔ f'i ye n'i bi CDD signé ni mɔgɔ cɛ ko CDD man ka signé ka mɔgɔ bila baara la baara mun ni a liélen do à l'existence même de l'entreprise c'est-à-dire qui est lié aux activités permanentes de l'entreprise ner mu yɔrɔ min na ni nin tɛ yen nɔ baara tɛ se ka kɛ n'i b'o kɛ o poste ninnu sariya b'a jagoya kɛ i k'o pourvoir ni CDI de mais ni e y'a ta ni CDD ka sɔrɔ k'a sɛbɛn a kɔnɔ k'a bɛ se ka renouveler chaque fois que tu te trouves l'esprit qui est là le fait qu'a bɛ renouveler ça veut dire que c'est lié déjà aux activités permanentes même de l'entreprise on peut estimer que la personne dispose d'un contrat de travail à durée indéterminée et non d'un CDI d'un CDD donc a seginna n'o de kan mais e ko gɛlɛya mun bɛ a kɔnɔna na o gɛlɛya ninnu alors n bɔra k'o yɔrɔnin de expliquer parce que an bɛɛ hakili la k'a fɔ ko garantie y'o de ni ale b'i bolo fɛn bɛɛ garantie lo i bɛ jate minɛ yɔrɔ min na n bɛ fɛ ka gɛlɛya ni mun fɔ o y'a bancogo ye par exemple sariya b'a f'i ye que ni CDI de b'i bolo i bɛ k'a fɔ mun ma ko badabada bɛnkan sɛbɛn b'i bolo ale bɛ se ka jɔ waati bɛɛ an dun ko garantie don a bɛ se ka jɔ waati bɛɛ et par la volonté de l'une des parties c'est-à-dire partie kelen ka laɲini fɛ dɔrɔn nka b'a la dɛ comme le bamananw fɔ ko ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan b'a la ni n ko a bɛ se ka jɔ waati bɛɛ o kɔrɔ tɛ ko ne fana ye patron ye ko n bɛ wuli ka na n jɔ sini sɔgɔma n ka baarakɛla ma bon n ka baara bila n'o tɛ n'i ma ɲɛ i b'a jɔ sariya b'a wajibiya i kan i ka partie dɔ in informer ni fɛn ye a bɛ fɔ mun ma ko préavis o ye délai mun n'a kan ka boli don mun na i bɛna fɔ a tigi ye ko an bɛ fɛ an ka baara jɔ ani don mun na a bɛna baara bila définitivement o kan ka d'a ma ni e m'o préavis di i bɛ se ka ɲangi o sababu la o préavis ɲininkali bɛ se ka kɛ min est-ce que o ka kan bɛɛ ma o bɛ dépend fana catégorie la a bɛ dépend catégorie la par exemple si c'est un travailleur qui est payé i bɛ mun sara par jour ou à l'heure sariya b'a fɔ ne bɛ fɛ k'ale bila i ka tile 8 d'a ma tile 8 si c'était un ouvrier i ka kalo 1 d'a ma si c'était un agent de maîtrise c'est-à-dire mɔgɔ mun ye kalan kɛ ka se fo BT ninnu ma donc i ka kalo 2 d'a ma mais si c'est un cadre ou même un personnel de direction ne bɛ fɛ k'ale bila i bɛ kalo 3 d'a ma o kɔrɔ tɛ k'a fɔ fana k'o diyagoyalen bɛ employeur dɔrɔn de kan a diyagoyalen bɛ baarakɛla fana kan parce que a fɔra ko partie fila bɛɛ bɛ se ka contrat in jɔ a t'u ma e baarakɛla fana n'a e y'a laɲini k'i ka patron labila ka baara bila e fana kan k'o préavis respecter c'est pourquoi n y'a fɔ n ko sécurité don mais sécurité in tɛ absolue ye par contre ni CDD de b'i bolo
sariya b'a fɔ ko ale tɛ se ka jɔ fiyewu ko fo a ka se a banyɔrɔ ma ale bɛ jɔ mun kama o y'a ye ni fili kɛra a bɛ fɔ fili min ma ko faute lourde hali o la patron yɛrɛ t'o fɔ fo juge fana k'a fɔ k'o faute lourde o faute lourde ye vous voyez non donc o cas bɛ yen nɔ où n bɛ fɛ k'o yɔrɔnin de sinsin o kan pour que i k'a faamu k'a fɔ sécurité don mais a sécurité la majɛ dɔɔni bɛ se ka n'a la c'est pas une sécurité absolue. Oui. Alors donc nin kɔrɔ ye k'a fɔ ni patron bɛ se ka baarakɛla bila ale kɔnɔna na e ye délai mun fɔ nin misali la ni diplôme tigi don i y'a da sera ma diplôme bɛ mɔgɔ min bolo i n'a fɔ professionnel BT ninnu ko f'i ka kalo 2 d'a ma dɔw tɛ se k'a fɔ ten bon baara bila n b'a fɛ sini n t'a fɛ i kana n ka baarayɔrɔ la ou bien i dan ka kɛ bi ye kana se yan sini o bɛnnen tɛ mais baarakɛla yɛrɛ fana ni patron tɛ se k'o fɔ baarakɛla ma o baarakɛla yɛrɛ fana tɛ se ka baara bila yɛrɛ ten ko patron ne sɛgɛnna mɔgɔ wɛrɛ ɲini ale fana tɛ se k'o kɛ a bɛ se k'a kɛ ni CDI b'a bolo a bɛ se ka baara bila mais a fana tɛ se ka n'i jɔ patron ma n ye baara bila n m'o de ma a ka kan ni diyagoyalen bɛ patron kan ale fana ko o délai in fana est respecté en fonction de sa catégorie. Très bien mais o marge mun filɛ ka bila sisan nɔ la marge de manœuvre marge mun filɛ ka bila donc o fana bilalen don kun dɔ de kama wa ayi a o bilajuba ye jumɛn ye o kun ye patron ka mɔgɔ wɛrɛ ta o temps kɔnɔ wa walima baarakɛla fana ka munumunu walasa ka baara wɛrɛ sɔrɔ a bɛɛ bɛ se ka k'a kɔnɔ i b'a jateminɛ k'a fɔ n'i bɛ ka baara kɛ c'est que i b'a sɔrɔ i bɛ ka baara mun kɛ i jora la ni e y'a bila tout sens a bɛ se ka pousser entreprise ma walima e bɛ ka baara kɛ sini e gɛnna ka bɔ e ma préparer k'a fɔ ko e bɛna fɛn kɛ donc n'i tagara a bɛ se ka kɔlɔlɔ se e fana ma pour que k'o kɔlɔlɔ éviter a bɛ préavis bɛ di e bɛɛ bɛ se k'i préparer ka na ni e de bɛna taa mun bɛ remplacer o bɛ se ka na ou bien e bɛ ka taa fɛn mun bɛ se ka bɔ a kɔnɔ k'o ye kɔlɔlɔ ye ale ka préparer k'o fana dilan pour que entreprise fana kana taa kɔlɔlɔ sɔrɔ e ka tagali fɛ ou bien e ka gɛnni nɔfɛ. D'accord monsieur Kulibali nin yɔrɔnin na chauffeur dɔ fana y'a ka kuma don an da ko an kana ɲinɛ olu kɔ parce que n'i kɛra chauffeur dɔrɔn ko ɲinɛ bɛ k'i kɔ yala ko olu fana sen bɛ nin ko in na wa baara CD cadre kɔnɔna na yala ko olu fana olu bɛ se ka bila o kɔnɔ ka ko garantie dɔ b'a la parce que patron dɔw bɛ na dɔrɔn bon n'i nana ni mobile ye bi vraiment ne bɛna mobile di mɔgɔ wɛrɛ ma i k'i sen bɔ a la ani ni tɛna se ka bɛn baara ma tandis que bɛnkan t'a la ko n'a sera nin waati ma baara bɛ ban donc on suppose que on est dans le cadre d'un contrat à durée indéterminée an bɛ badabada baara ɲɔgɔn in kɔnɔna na yala ko olu fana sen bɛ a la wa n'i bɛ kuma n'i ye a y'a fɔ cogo min na n'o y'a sɔrɔ a bɛɛ kɛra ten o ye sariya sɔsɔ ye chauffeur fana ye baarakɛla de ye chauffeur ye baara de ye chauffeur bɛ baara kɛ patron dɔ de bolo et patron ale o chauffeur o sariya de bɛ boli a bɛɛ kan a man kan a ka n'a jɔ a ma dugusɛ su ko dugusɛ tɛ n ka mobili bila n taara n'o kɛra o ye sariya sɔsɔ de ye alors ne de b'a a place la n y'a dɔn k'a fɔ ko sariya sɔsɔ de bɛ n bila cogo la n kan ka ɲɛsin yɔrɔ min na n bɛ ɲɛsin yen nɔ. n y'a faamu alors donc o b'a yira k'a fɔ u b'u yɛrɛ sɔrɔ nin lakana in kɔnɔna na maintenant sababu jumɛn bɛ se ka na ni baara yɛrɛ bilali ye k'a sɔrɔ a ma kɛ mɔgɔ dɔ ka laɲini baara yɛrɛ kɔnɔna na a ma kɛ filasi ka laɲini mais problème wɛrɛ jumɛn bɛ se ka na don a kɔnɔ ni tierce personne yɛrɛ bɛ se k'u da don a la ka baara jɔ. baara bilali ka na k'a sɔrɔ an si m'a laɲini o cas bɛ se ka na force majeure de fɛ. jumɛn jumɛn. force majeure ye événement ni imprévisible do irrésistible do et indépendant de la volonté des parties o bɛ se ka don force majeure kɔnɔ i sigilen t'a kan i m'a laɲini i tɛ se k'a bali o fɛn saba ce sont des éléments d'extranéité i kan k'i bolo sinsin mun kan ni baara bɛ se ka bila ka sɔrɔ an si ka laɲini tɛ o ye fɛn fɔlɔ dɔ ye ala k'an kisi ne bɛ ka baara kɛ yɔrɔ dɔ la a bɛ samiya la san nana ala y'a kɛ sanji yɛrɛ taara ni baara yɔrɔ ye ne ka laɲini tɛ n ka baarakɛyɔrɔ ka taa n bɛ ka baara kɛ mɔgɔ min bolo o ka laɲini tɛ ale ka baarakɛyɔrɔ ka taa donc a ma bɔ n na n m'a laɲini n tɛ se k'a bali
donc an si ka laɲini tɛ baara bɛ se ka jɔ ka kɛ o sababu ye ka sɔrɔ an si tɛ. L'autre fait c'est quoi? A bɛ se ka kɛ tuguni baarayɔrɔ la e bɛ baara kɛ yɔrɔ min na gɛlɛya bɛna bin entreprise kan qui fait que entreprise yɛrɛ tɛna se ka a kan ka fɛn mun kɛ n'o ye e ka sara n'i ka charge a tɛna se k'a kɛ et vous allez vous retrouver dans une situation où vous allez vouloir vous séparer. Mais c'est pas qu'il y a laɲini aw ka séparer, mais c'est parce que situation b'aw ɲɛkɔrɔ aw seko tɛ bilen, vous êtes obligé de vous séparer. Ça ce sont des faits qui arrivent. Mais i bɛna nin kelen kelenna bɛɛ ta cogo min na i bɛ taa sɔrɔ nin bɛɛ n'a gérer cogo don. Nin bɛɛ n'a gérer cogo i b'a sɔrɔ si ni si gérer cogo tɛ kelen ye. Donc qui peut faire a bɛ se ka kɛ débat wɛrɛ nin kɔnɔ. Comment est-ce que nin kelen kelen bɛɛ bɛ se ka gérer o fana bɛ se ka kɛ débat jan ye. N'Ala sɔnna. O tɛ baasi ye n'an ye nin fɔ an bɛ sariya bulon kɔnɔna na anw tɛ pan dugu kunna k'aw k'a ka dɔgɔ dugu mana dɔgɔya cogo o cogo tile tɛ pan kunna ko nin dugu ka dɔgɔ n'an ye misali ta bi an ka baarakɛlaw kan n'an ko baarakɛlaw an balimamusow n'an baw b'a dɔn k'a fɔ an ka m'u ka bɔ n'u yɛrɛ ma u ka so kɔnɔ baarakɛdenw yɛrɛ ma yala e ko i ka kuma kɔnɔna yɔrɔ dɔ la k'a fɔ ko contrat bɛɛ tɛ sɛbɛnni ye bon an dun t'a ye kuma caman na ko sɛbɛnni bɛ kɛ baarakɛden ni baarakɛdenw bɔra u ka dugu la an ka bɛ musomanw ma kɛrɛnkɛrɛn na cɛmanw bɛ se ka k'a la mais musomanw ta mɔgɔw y'o dɔn kosɛbɛ sɛbɛnni tɛ k'a la an b'a ye k'a fɔ ko sɛbɛnni tɛ k'a la u bɛna baara kɛ ɔ dɔw yɛrɛ tɛ hali u taa waati yɛrɛ fɔ ni samiyɛ donna n bɛ taa dɔw b'o fɔ mais mɔgɔ min ko ne bɛ baara kɛ sa ni samiyɛ cɛ ni samiyɛ bɛ donna n bɛ taa an ka dugu la o contrat in o bɛ kɛ CD wa walima o bɛ kɛ CDD ye alors mun ta tɛ sɛbɛn fiyewu u nana an ka baara kɛ an kɔni b'a la ka taa waati ko ma fɔ a la alors o ko fila bɛ ɲɛnabɔ cogo jumɛn u bɛ bila minɛ jumɛn kɔrɔ ni gɛlɛya nana o gɛlɛya bɛ ɲɛnabɔ cogo di. En fait i kan ka généralement bɔ n'u ka kuma bɛ fɔ ka caya et il y a une autre façon de gérer tout ça mun ti nin kɔnɔna ye mais n delila ka n da se o kuma dɔ ma par exemple ni bɔ n'u ka situation ta à partir de la relecture du décret de 2020 je pense et bonu ka sara ko kuma yɛrɛ b'a kɔnɔ où on dit que par exemple bonu n'u bɛ sara u kan ka sara SMIC la bonu bɛ sara SMIC la et e ne da magara SMIC baro la yan nɔ k'a fɔ ko Mali sariya la SMIC ye 8,000 de ye donc ça veut dire que ni bɔnni b'e bolo so e kan ka sara 8,000 mais a kuma gɛlɛyara parce que n'i ko malien ma par exemple ko ka bɔnni sara 8,000 u b'a fɔ ko e mun bɛ k'a fɔ est-ce que fa tɛ e la maintenant mais on a oublié que sara bɛɛ tɛ i bɛna wari mun di ale ma par exemple o b'a kɛ i b'a sɔrɔ a b'e ka bila la e bɛ dumuni d'a ma e bɛ siyɔrɔ d'a ma e bɛ fini d'a ma o bɛɛ bɛ se ka kɛ sara dɔ ye très bien o bɛɛ bɛ se ka kɛ sara dɔ ye a diyara n ye n'ale b'a la k'a fɔ kuma ma tigɛ i la mais bi waati mun dira ma waati de banna n bolo mais n b'a fɛ don wɛrɛ n'an bɛna sigi wɛrɛ kɛ i ka ko in tɔ walawala parce que jamukan in ye sariya bulon de ye c'est pourquoi kiiritigɛlaw bɛ n'a kɔnɔ ɲamanakɛlaw bɛ n'a kɔnɔ sariya baarakɛla bɛɛ bɛ n'a kɔnɔna na ni dɔngɔ t'a la fiyewu sariya ye minnu fɔ hakili la an bɛ sariya jamana kɔnɔna na sariya ye minnu fɔ k'olu fɔ maaw ye ka nɔgɔ bɔ a la parce que e filɛ ka min fɔ dɔw b'a sɛbɛnlen kalan livre kɔnɔ code kɔnɔ walima texte kɔnɔ nin cogo in na o fana b'a fɔ a lakali mɔgɔw ye ten mais kuma min bɛ kɔnɔ an bɛ sɔn ka na sa a ma waati yɛrɛ o la bi sigi an b'a kun cɛ yan yɔrɔ in na WhatsApp numéro o bɛ to ne ni aw ni ɲɔgɔn cɛ WhatsApp numéro ne b'o to ne ni aw ni ɲɔgɔn cɛ aw mako mana kɛ ɲininkali mun na waati nataw la ni Ala sɔnna an aw ka ɲininkaliw ta k'o tɛnku an ka maaw la sigi a kun sigira nin kan bi le contrat à durée indéterminée et ses implications dans le droit malien an ka maaw le monsieur Mohamed Cherif Kulubali chef de section conditions et milieu du travail à la direction nationale du travail DNT an ale kun bɛ ɲɔgɔn fɛ bi ni Ala sɔnna sigi wɛrɛ an n'ale an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɲininkali tɔ mun tora an na tɛmɛ ni olu ye walasa ni aw ka se ka faamuyali caman sɔrɔ a kɔnɔna na ne b'a fɔ a k'an bɔ la salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.